C'est vrai, mais je pense qu'avec ma nomination, tiɲɛ don n ka hakilina la ni sigili ye an bɛ baara kɛ walasa ka jɛɲɔgɔnya suguya kura dɔ sigi Guinée politikitɔnw kɔnɔfɛnw bɛɛ cɛ ani sigida mɔgɔw fana ye o la ala ka dɛmɛ fɛ an kan ka to sira kan ka segin sariyasunba sigicogo labɛncogo bɛnnen na ka Guinée jamana ni Guinée jamanadenw nafa bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la. La manière la plus idoine en privilégiant l'intérêt de l'État guinéen. O kɔrɔ ye ko an b'a fɛ minɛnw ka sɔrɔ minnu b'a to laginɛ ka se ka basigibaliya don ta ban cogo la min tɛ se ka wuli minnu bɛ kɛ tiɲɛna san 10 kelen kelen bɛɛ daminɛ na o de kama an ka kan ka taabolo nin kɛ ka ɲɛ walasa kalata kɔnɔko sɛbɛn fichier danamɔgɔ dɔ ka sɔrɔ min tɛ se ka sɔsɔ nin ye gɛlɛya ye min nafa ka bon kosɛbɛ laginɛ jamana sabatili la nin de don an bɛ se ka kalata lajɛ nataw don sigili sɛgɛsɛgɛ ni hakili jagabɔ ye ni lajɛba nin na ni des dates de consultations électorales prochaines. Est-ce que ces consultations vont ni kuma lasigi minnu bɛna kɛ yala Selu Dale Jalo ale sen bɛna don a la wa ni i na a ye ɲɔgɔn sama bɛrɛbɛrɛtɔn UFG kɔnɔna la wa bi au sein de l'UFDG? Je ne peux pas vous dire par oui ou par non. Ne tɛ se k'a fɔ i ye ko awɔ walima ayi hakilina la kiiritigɛso dɔ bɛ a makɔnɔ n t'a fɛ k'an sen don sariyako koɲɛw la minnu ɲɛsilen bɛ kiiritigɛlaw makɔnɔni na. Wait and see. Qu'en est-il des problèmes quotidiens des Guinéens? Guinékaw bɛ gɛlɛya minnu kan bi e miiriya ye mun de y'a la i n'a fɔ kurantigɛba dahirimɛminɛ sɔngɔ gɛlɛyali ko e bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ yanni san 2025 cɛ? C'est une situation particulièrement difficile. Nin ye ko gɛlɛn ye kɛrɛnkɛrɛnya la sigida ka ɲinini ma dafa ka ɲɛ muɲubaliya bɛ mɛn don o don ɲɛnamaya kama n'o ye ɲɛnama musaka ɲininkaliw ye ani kuran dɛsɛ ɲininkali jamanadenw bɛɛ ye wa nin ye dɛsɛba ye min ka bon kosɛbɛ sɔrɔ ko ɲɛmɔgɔ bɛɛ n'an ka jamanadenw bolo an tɔɔrɔla nin bingani nin fɛ sɛnɛfɛnw marayɔrɔw la min kɛra jamana ka balawu ye tiɲɛna fan wɛrɛ fɛ nafolosɔrɔbaliya fana nafa ka bon kosɛbɛ an k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya min ma kɛ ni jogo ɲuman ye pewu jamana sɔrɔko siratigɛ la o y'a to a kɛra sababu ye ka jamanadenw ka gɛlɛya dɛmɛ kokura wa an bɛ labɛn kɛli la ni dɛmɛ ni faamuyali ɲuman ye an ka jamana jagokɛlaw ka tɔn ye walasa ka gɛlɛya nɔgɔya ka ɲɛsi magoɲɛfɛnw jɔnjɔn fan ma. National fait endurer des difficultés à la population.